Kidal gouverneur welela ka taa a lamɛn ka sabu kɛ siga kelen don a la k'a yira k'a fɔ ko masala dɔ tɛmɛna ani maa dɔ cɛ nɛgɛjuru sira fɛ n'u bɛ wele ko Algabas Agintala ni Mamour Tulon ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ dun professeur Clément Dembélé ale fana welela kiiri tigilamɔgɔw fɛ k'a lamɛn sabula masala dɔ fana sen fɛ ni o bɔra bɔlɔlɔsiraw fɛ i b'a ye k'a fɔ ko kɔrɔfɔ dɔw bɔra kɔnɔna la min ni a bɛ menace ta ka ɲɛsin kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔ ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ACI 2000 maa fila fatura ka sabu kɛ braquage wale min taara ka ɲɛsin premier bête Mali ka butigi dɔw ma n balimaw aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ la kibaruya fɔlɔ min bɛ an bolo o de k'a jira k'a fɔ ko novembre kalo tile 14 tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Mali sɔrɔsiw u kɛlen ka sebaaya sɔrɔ Kidal donni na i b'a k'a fɔ ko waati min na labɛnw bɛ sigila sen kan walasa Kidal nali min kɛra a bɛ se ka lakana cogo min na population olu bɛ se ka segin ka na u nɔ la cogo min na waati min na baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi sen kan i b'a ye k'a fɔ ko o kɔnɔna la fɛn min ye dɔgɔkun tɛmɛnen fana kɔnɔna la malidenw balila ka kumakan dɔw mɛn bɔlɔlɔsiraw fɛ kumakan min kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko a bɛna fɔ a sɔrɔla nɛgɛjuru sira fɛ nɛgɛjuru sira min ni o tɛmɛna fɛn min ye Kidal gouverneur ni o ye colonel Fode Malik Sissoco ye fo ka taa se Algabas Agintala ma ni ale ye Mamour Tulon ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ ye an bɛ waati min na i ko sisan hali n'a y'a sɔrɔ ni jamana service minnu bɛ yen ni olu ka ca bɛnnen don ni ɲɔgɔnna sɛgɛsɛgɛliw ma n'olu ma kuma fɔlɔ nka kibaruya caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko vocal kɔni kɔnɔna la ko fɛn min ye Fode Malik Sissoco ye ni o ye Kidal gouverneur de ko a kɔni a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a kɔnɔna la kɔrɔfɔ minnu ni a bɛ maa dabali ban kosɛbɛ sabula o kɔrɔfɔ dɔw bɛ tali kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Fode Malik Sissoco ye ni Kidal gouverneur don ko a y'a jira Algabas la k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye olu ale kɔni ale bɛ u ka bila la wa a bɛ u kɔ saya fo ka taa se balo ma ko a bɛ u kɔ wa fɛn min ye hali jamana ye nin san caman fɛn fɛn kɛ wulikajɔ la walasa Kidal bɛ se ka minɛ cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko nin kumakan in kɔnɔna la fɛn min ye Fode Malik Sissoco ye Kidal gouverneur a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni fɛla tɛ fɛn min ye Mali jamana kɔnɔ u ka tila ka segin ka na Kidal kɔnɔna la wa hali Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya indépendance min ni o tɛmɛna ni o bɛ bɛn 22 septembre ma i b'a ye k'a fɔ ko a y'a jira k'a fɔ ko a bɛna cɛsiri ni fɛnw bɛɛ lajɛlen boloda k'a jira k'a fɔ ko o fête in kɔni o tɛna kɛ Kidal kɔnɔna la sabula ko fɛn min ye batfare ye n'o ye marifatigiw ni Mali armée faralen ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ jɛkuluba ye walasa ka lakana baaraw kɛ ko a ye o ɲɛmɔgɔw wele fo a ka salon kɔnɔ k'a yɔrɔ la k'a fɔ ko fɛn min ye nin ɲɛnajɛ in ye ko a kana ɲɛnamaya wa fɛn min ye drapeau ye ko o kana yɛlɛ fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ ko a ye kuma caman fɔ fɛn min ye Algabas Agintala Mamour Tulon ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ɲɛna a dɔw bɛ tali kɛ halisa fɛn min ye kuranko fɛnɛ sabula a y'a jira k'a fɔ ko a ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a boli ka na halisa fɛn min ye Bamako faaba kɔnɔna la ka na énergie mɔgɔw démarcher cogo min na groupe kelen o de tun bɛ Kidal o fanga ka dɔgɔ Kidal tali ma kuranko la walasa groupe a bɛ se ka dafa fila la a ye o lase fɛnɛ kɛ fɛn min ye Algabas Agintala ye k'a jira k'a fɔ ko groupe kɔni o dafara fila la fɛn min ye kelen kɔni ni o dɛsɛra filanan o na se ka sɔrɔ ka se ka relais ta walasa fɛn min ye kurantigɛba ye dɔw ka se ka bɔ o la Kidal mara kɔnɔna la halisa kibaruya min kɔni sera a ma o de kɔni k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Kidal gouverneur ni o ye colonel Fode Malik Sissoco ye ko a ka munumunu salo dɔ senfɛ Bamako faaba kɔni kɔnɔna la fɛn min ye kiiri tigilamɔgɔw ye kɔni olu kɔni ye wele bila ma ka taa a lamɛn walasa ni nɛgɛjuru sira min ni o bɔra bɔlɔlɔsiraw fɛ min ni o tɛmɛna ani Mamour Tulon ka ɲɛmɔgɔ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Algabas Agintala ye walasa ka se ka a ko ɲɛɲini k'a ko faamuya hali n'a y'a sɔrɔ ni maa caman bɛ yen nɔ ka sɔrɔ kumakan ninnu a ma sɛbɛntiya kosɛbɛ servicew fɛ olu caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko Kidal gouverneur a ye nin taabolo min ta ko a dɔ la a bɛ se ka kɛ a ye nin kɔrɔfɔ ninnu kɛ walasa ka se ka a yɛrɛ lakana sabula a kɛra gouverneur ye k'a sigi yɔrɔ la yɔrɔ min ni o bɛ Mamour Tulon bolo n'o bɛ marifatigiw bolo walasa ka se ka a yɛrɛ ni lakana ko a bɛ se ka kɛ a ye nin kɔrɔfɔ ninnu a ye olu dɔw kɔni fɔ hali n'a y'a sɔrɔ ni maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko fɛn bɛ Kidal gouverneur ko a yɛrɛ basigilen tɛ Kidal dugu kɔnɔna la sabula a ka domicile n'o ye a jabala i b'a ye k'a fɔ ko o bɛ fɛn min ye Gawo mara kɔnɔna la nka maa caman fana y'a jira k'a fɔ ko nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni kɔnɔna la ko i mana kuma cogo o cogo walasa ka se ka i ni lakana walasa ka se ka bɛn sabati i ni Mamour Tulon ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔrɔfɔ dɔw olu kɔni bɔra a kɔnɔna la ni vocal kɔni ni a sɛbɛntiyara k'a fɔ ko a kumakan don ko olu kuma ninnu ka jugu kosɛbɛ sabula a kɔrɔfɔ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko hali Mali jamana ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko a yɛrɛ bɛ kuma caman fɔ olu yɛrɛ ma kuma minnu ni olu dan tɛmɛna dɔɔni an kɔni bɛ waati min na i ko sisan an kɔni bɛɛ lajɛlen tuloma jɔlen don ka jamana ɲɛmɔgɔ ka kɔrɔfɔ yɛrɛ lamɛn nin vocal ko in na ale don wa ale tɛ wa jamana ɲɛmɔgɔ de na se ka o pereperela tigɛ an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiri tigilamɔgɔw minnu ni olu bɛ a dossier kan nin waati in na kibaruya min mana sɔrɔ nin na an n'a segin ka o lase aw bɛɛ lajɛlen ma kibaruya filanan bɛ an bolo o bɛ tali kɛ halisa o kumakan minnu ye bɔlɔlɔ la bɔ halisa sabula a fila don Kidal gouverneur tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye professeur Clément Dembélé ni ale ye PCC ni o ye plateforme contre la corruption et le chômage au Mali ni ale ye o maa ɲɛmɔgɔ dɔ ye maa cɛsirilenba fana don jamana in kɔnɔna la sabula ka kɛɲɛ ni jamana lahalaw ye a bɛ to ka bɔ k'a ka hakililaw di bɔlɔlɔsiraw fɛ ani fɛn min ye
kunnafoni di yɔrɔ sira caman fana fɛ i b'a k'a fɔ ko climat danbele maa min fɛnɛ kun don maa cɛsirilen fɛnɛ kun don M5 RFP ni o kɛra sababu ye ka Elhaji Ala ma hinɛ Elhaji Ibrahima Boubacar Keita la ka o ka fanga ka o fɛnɛ dafiri o maa cɛsirilenba fɛnɛ kun don climat danbele k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin kumakan minnu ni a bɔra bɔlɔlɔ sira fɛ hali n'a sɔrɔ ni o fɛnɛ ma sɛbɛntiya fɔlɔ services fɛ minnu ni olu ka ca bɛnnen don nin sɛgɛsɛgɛli ninnu olu ma tila kuma fɔlɔ nka maa caman fɛnɛ kɔni y'u ka hakilinaw di a la o hukumu de kɔnɔna la kibaruya min sera a ma o de k'a yira k'a fɔ ko professeur Clément Danbele ko kumakan min ni o bɔra bɔlɔlɔ siraw fɛ kumakan min ni a sɔrɔla i n'a fɔ baro sira de fɛ sabula a kun tɛ i n'a fɔ ko Clément Danbele ko a kun ye mɔgɔ wele téléphone na ko ani o tun bɛ kuma la nka a kɛra i b'a fɔ a sigilen bɛ ani dɔw bɛ ka masala kɛ dɔ fana bɛ ka professeur Clément Danbele a bɛ ka a kan ta o hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye kumakan minnu kɔni bɔra kumakan ninnu a kɔni farinyara dɔɔni sabula lase dɔw fɔra kɔnɔna la lase minnu ni olu bɛ tali kɛ minasiko kan ka ɲɛsin président de la transition ni o ye son excellence le colonel Assimi Goïta fo ka taa se o ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma sabula fɛn min ye ka maa bon ka maa bana walima fo ka taa se maa ni bɔli ma o kumaw de bɛ a kɔnɔna la kosɛbɛ minnu kɔni fɔra i b'a ye k'a fɔ fasiri sɛbɛnbaga kɔni y'a jira k'a fɔ ko sani nin kumakan min kɔni bɔra bɔlɔlɔ siraw fɛ ko sani a kɔni ka sɛbɛntiya k'a fɔ ko climat don climat tɛ ko ni a kɔni kɛra climat ye kɔni ko kɔrɔfɔ minnu kɛra a kɔnɔna la ko kɔrɔfɔ ninnu ka jugu kojugu wa u dama tɛmɛna kojugu ko wa ko a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔba lase fɛn min ye professeur Clément Danbele ka se ka kɔlɔlɔba lase a yɛrɛ ma ka mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ ko fɛn min ye juma tɛmɛnen yɛrɛ min bɛnna novembre tile 17 ma professeur Clément Danbele a yɛrɛ kun kɛlen don ka bɔli belebeleba boloda fɛn min ye boulevard de l'indépendance la walasa nin kɛnɛ ka fɛn min ye professeur Clément Danbele a kun kan ka taga kuma fɛn damadɔ kan damadɔ min ni o bɛ tali kɛ fɛn min ye kurantigɛba min ni o bɛ sen na nin waati in na fo ka taa se carte ɲinako o gɛlɛya min bɛ sen na ka se ka o fana dénoncer fo ka taa se an ka sɔrɔsiw ye donni min kɛ kɛlɛli kɔnɔna la ka se ka foli ani bonyamasegin